ani kalo to be keleni akalla hurma kalo ya kunye de drona ya suru kelebe kelete ka ko komi la hurma kalo to me bato suma kere ya kata bato sima kere ya kata ambe kitabu do fo kalande umba nyin hari internet law ka muraja tibyan al adib bima warada fi shahr rajab li ibn hajar al qaslani kitabu de dilana ni rajab bidiya kam tibyan al adib bima warada fi shahr rajab nin kitabu dilana rajab doron ka bidiya de kam bidiya munum be ka ko bidiya ko ba ko salatu raqaib arajaba alamisa folo nitile bina asufela la salatu raqaib koy be arakan tan fula de sal ko fatiha ko fe ko ibe inna anzalna hu ibo kala sinya saba inna anzalna fi laylatil qadr ko qul huwa allah ahad ibo kala sinya tan fula arakan tan fulay iba sallin ni cogo de la arakan fula ibe salamu bila nu dafara ibe salli ciden ka sinya bi wolon fula duwa min kale ba fa shaykhul islam wonte mi ako salatu al-rakhaib min fulani nya ko bid'a do wal hadith al-marwi fiha kadhibun mawdu' wa kadhib ala rasulillah hadisan min nana ni salatu al-rakhaib la hadisa dombaon kon galo hadisa dilalen galo kada cidena amma fu moshi ni nya fulo salatu raqaib ubake fidia ni nkalo juma fulo uba sallike yo ne alam sa fulo tirela ha donc asun comme juma sun ube sallin ko de la biria de la tala hadisa min nana na galo fikri fulana bidia min ba kono ko salatu nisfu rajaba ko arajaba tilanje salli o fana salli cogo bu bolo ko mi nya fu cogo me ambena fo wakati chaman tambolo o fana bidiya lesrita la dina la hadisa nana la benga sabana mi nye laylatul isra wal miras ko ciden ka sanna yele kera arajaba muga ani wolon fula o fana wajulu bubul ana salli bidiyan galo ciden ka sanna yele kera mesel sila gunte mi akwa kera kalo minama do akera do minama do akera wakati minama do o donente ka fo ciden ka sanna yele kera nin kalo de la kera nin kalo ni hakke de la o donente o fana en galo en na abu bolo ko ciden ka sanna yele wajulu ni few hari almamu do ni arajaba mugani kononto ka kutuba wala ubi yere bila ku be ciden ka sanna yele fo iye bidia fuke ika kutuba kono ciden ka sanna yele masabata rabajaba ko wajuli madama koy wajuli ke ama fo ye koy ka sanna yele ka kibariya fo ni arajaba ko o fana bidia ba ko ni nyajolo saba nani na sun sima sabate arajaba nye kitabu mfo buni hajari ko ako hadisa masabati ka rajaba kire ni fasamantaye ka sun kire le dama ube ka salli kire le dama ube ka pato kire le dama masabati ciden bula masabata sebo bolo damana sunta bolo ko arajaba siyamu rajabaiya ko arajaba sunta bolo sunsu kire la ko arajaba sunniya ke yebidiya ke baraji tiye alafe ni no yimina fu ikunguna fu umar ibn khattab tilela na yemu munye ko arajaba de ko sunna akabire dura abake ki tege farade ko si foy ka do dumul lay ka dumul ke nyana arajaba te jahiru de tumba bunya islamiya nana ko tuse umaru tumbe arajaba sumba ko tege bosi de fu ka do dumul la ka dumul ke sun kirkile madama be bidiya fengo fembe faka telewna kara jola har ni karamo signare na ka jalamu beta metri tan na bengalon tigela della tala qur'ana della tara hadisa be fara jaba kola abe mawdu abe defu Sheikh Albani yofo ako hadisa bina arajaba fasamantiala hadisu mawdu hadisu munkaru hadisu defu jidda ashima saha
sunko min ba fo la suma saba se wakono don kama ko ni mo min della do ko bettene sum bela am sa su be se ko ka kono ikalla da yere katile saba su be se ka ko ke akono ire kalla da na summi bolo ide la sumu na kalo tola ibe se kulu ko akono me summa kere ya kadama nye jole fonni nani duruna al-umra o fana nyonya le no har munum buddam bi kata sunnama ube arajaba kere ne al-umra kata ciden kam misiri jiyara kata e way bagiya nunun jiyara kata uhudi nunun jiyara ka fasamman jadi arajaba fana kal umra bidiya do ka arajaba kere ne al-umra bidiya do le sirta la dinala amba aisha to silela tumam abdullah ibn umar ko ciden ya al-umra ka rajaba kuno amba situ ko ako abdullah ibn umar ma ko kad wahima abdullah ibn umar to yere sigile ako yi qatawra de inina na de ako ciden madelika al-umra ka rajaba kuno bada abdullah ibn umar ya mo ako ciden mal-umra ke rajaba kuno bada ciden ka al-umra be kera jil khada de kuno akal murabbe aya al-murannani ciden ko fa yode ka kwa shi maka rajaba ko ciden ya da wakalo min kal murabba samanja ko yesu ngalo de mi arajaba ka kire ne al-murabba fa samanja dama bidiya do le sire tala dinala ciden ma ka shebo ma ka tabina ma ka tabina ma kuma arajaba kire ne al-murabba ka rajaba fa na kire na da mana urumura ka da mana baraji da ma bidiya ani kalo to be kene kelenya ulum umra be ka parce que san kalo tani fula be al-murad kalo oba kalo to le be al-murad ke tugomi arajaba le be al-murad ne kana jate mina ka kere ko fasaman jade ba ka al-murad o sabati lente worona al-atira kantigeli fem do jahilu tumbe arajaba ube kantigeli uke kamishi kantige ube kasagaw kantige uba fure al-atira ciden ko fe islamiyan na len ko fe islamiyan yo kono burja ka boy ka fo e wa arajaba kalode don kannim misi faga arajaba kalode don kannim e wan saka faga arajaba kalode don kannim ba faga kasugo faga ala ka kantigeli ka ala o ye bide o te be islamiyan sare o ye haramu ni ya kere ni arajaba poni do ko be baraji sola iye be ini junubu de be bo ala baraji denkelentiye ciden nya tuse ka boy أقول لا أتيرة في الإسلام حديثة لا أخران في الإسلام أقول بمنك جاهل تم بمنك أرجب كنو كأنت كذي كأرجب كنو أتيرة هو بلا أخر أقول تسلام يكون سلام يلو تالا ده donc kantigeli ma kere ni arajaba ku be fe kantiga kono ni koni ala de be kan nganiado ika kantigeli fe iya akete ema ke arajaba fasamanja kama ema ka arajaba baraji kama eka kantigeli eka misi kantige eka saka kantige eka ba kantige abena ma de ma dabo kama inna ma amalu binniyato inna ma likulli imrin ma nawa menna ya suraya dabo arajaba min do de fasamantani fendo ini junubu de be boala ciiden ko ateke donc an tumbe ñoo hakri jige munu na tele yala parce que haro do depuis kunu do yen wala ewa ko do sunende wara jaba ko la de do kuma ewa ako arajaba ko mo ko chamanya ke almura kalo yeshi sadate kuma fana la ate kutuba kala ko alaka jen kono sango sanne be kutuba kaka alaka jen kono ni arajaba ko sango sanne be kutuba ko bidia ko kalo na bidia mimbala alaka jen kono ne be abidia ko depuis ni misiri make ewa ambe juma salliya misiri min be sanse ni arajaba na bidia munum be mbafo karamo do ngole don dola ko krasa ko arajaba bidia ko me ko ne ba fe ko fo ni misiri la est ce que ba kalama fulo ko mo tife ya ayen ngole kindo en ko mbo kalama ke ko ka wajuru ke mo ko kanu dia nkumbu do ne ba do mo tumfe mbodo me aw ka wajuru ke mo ka kanu nko ka yuro nyema ya de tonne bolo ne ala bi nyinin kala nebe ala tare fo nube mboye ke mboye ni mbora yuro min lafiara mi nyi mboye o nyinin kali bi ne ala ce me wajibi binna ka bonne ka
me koko de ni nebe ni ala bi nyinin kala Allah gara ala tay min ci den tay min debo na kadin kan na man de kanin kan ko ne tay ko de aya soro jane nunu ko arajaba ka bidia la le kala saudiya akala na sauda ja shi kalin de bula ne hadisa munu fa yere taru sege sege da yenne wore ko ko jaye munu ko de la bula me ko fe kalo damado ayenne wala ko karasa ko ko tinyala ko inna le ni samfira la ayawunde mede akum mo tumba sunna nani na wahabiyan nani na dina na ko be atade ako beya mako be sansira beya mako ko dina yo dew naw ya dade tinyama ko mo te awfe dina be dilati mo kera ci dew fewa ci de mununya alaka mo dilale munya akama uluma kishi mo ye uyuko e mo sempulu ni e ko e kan dina dila ko mo kana bili kontrola mo kana ko iti isembola ko be wori nyini la donc ambe min funi arajaba bidiyaw la o yenninde arajo la be munu mew tele la be munu mew kutubaw ka be munu mem misri wore la o suna ko be ngaro arajaba kuni ko samanta ko la ba ka sun kire ka dama ka salli kire ka dama ka limura kire ka dama ko be ngalon kire de la tasila ala ka hakil mandama wa alaykum salam tebu ko document yere bora arajaba kayriduna kasallu bo ne fana be afawi internet la ya gosi bidia sahru rajaba na donna photo be tayro be na donna ube ewa ayimaji unati doni kaba uye min faraja biga nasaihu fi bidai rajaba doni ka fana doni kaba uye min faraja ka bidia wala hari al umra uye karti dila al umra kama abu be afana abu charu uma kado be ngalonde ka galonde fo mo ye della tula ne tunya be papier fana bo amaya wala alumra arajaba kuno bidia mimbala afana kadu internet ra arajaba yire ka bidia sum bidia yiridu bidia fe bidia ba be ke papier ne ko don ka ba matiro ke ni ndina ahli sunna jamaa ka don ka ba matiro ke na u ba be ko ni tola afana ka sari chitu be ka usum be u dilale umbe u te foila ko anka e wa nyaga bo ka woro de ka u be kalo munu ke jamana e kono de u ka anka farabo ka woro de la bengalo bon ko bidia mo ko no be taw ka bidia ke yorola ekuta ku bi sara worela katubila ko be chogode aya be ciden ko ta'awanu 'alal birri wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan ala ko fingo fenye junubuni ya dai mo kana mo de wala ni bidia mo beta ka bidia yoro ke yorola ka tay ka mobile kono harin nabi sarade ka ta motula nabi sarade abeta bidia min ka be junubu sura nyona bi ala ko min ye junubuni ya kana nyogon de mo da ciden ko lana allah man awa muhdisa ciden kono ka ko lay mo danga mo be bidia mo de deme ala yi danga hadisan na ce wallana lahu man haddasa fi hadasa wallana lahu man awa muhdisa mo be bidia mo de deme ciden ko ala yi danga iya deme ni kuma kanyo iya deme ni sonjaye iya deme ni katabila ka bida ke yoro law mo be bidia mo ko ni de deme ka nyaga ka sabata ka bida ka ciden ko danga le ndo ala fe ko be dumunu min dila kana di islamu ma ko ma lete yan sigi bagay wodi ata bin ni nyin kalu ke na banka dirsu kalama lete ni nyin kaw ko ma lete ya
mauludu re anya fo anko bidumuni dumuni be dila mauludu kama kadu haramu kantigali be ke mauludu de kama kaw kantigali fe no sogo do haramu o foraya tarantiyan wala dumunu munu be tobe ani nouvelle la dumunu munu be tobe ko do haramu ni arajabaw fana bidia de doro ka surunya wuye bidia ko ni asabatira ko ni nye bidia de o ko dumunu be tobe o bidia inde kama iko fana do ye haramu ye alayhi salam mu Tebo ale ye ɲininkali min kɛ ko yɛrɛ bɛ misiri min dɔn bidiya de bɛ kɛ a kɔnɔ bon ka i ka farida don salli o misiri kɔnɔ k'o bɛ cogo di n bɛ min fɔ a sabatira misiri ni bidiya de b'a kɔnɔ tant que bɛ sunna misiri yɔrɔw dɔn i ni sunna misiriw ka surun kana salli o misiri kɔnɔ kana salli o misiri kɔnɔ fewu hari ni mɔgɔ min bɛ salli o bidiya bɛ kɛ o misiri min kɔnɔ n'i bɛ salli ye condition min b'a la bɔra min na ni e yɛrɛ y'a dɔn bidiya min filɛ ni misiri kɔnɔ ka ne to salli la yan n bɛ to k'u ka bidiya bɔ bolo kelen a laban misiri bɛ yɛlɛma ka kɛ sunna misiri ye n bɛ se ka bidiya in bɛ bɔ yan kelen ka misiri yɛlɛma ka kɛ sunna misiri ye i bɛ se ka to yen diina masalaha kama pour ka bidiya kɛ ka bɔ misiri kɔnɔ ka yɛlɛma ka kɛ sunna misiri ye ou bien ni ne tora yen n tɛ se ka bidiya yɛlɛma pewu dɛ mais kow dɔ kɔni bɛ yen bidiya minnu bɛ bɛn bɛ caman bɔ a fanga la bidiya caman bɛ yen n bɛ se ka kari ka bɔ yan nin kosɔn to salli misiri in kɔnɔ e ka salli misiri kɔnɔ diina masalaha b'a la mais tant que a dɔnna ne bɛ min misiri in kɔnɔ n tɛ se k'a yɛlɛma ou bien n tɛ se ka kuma a kɔnɔ yɛrɛ ou bien ni n kumana yɛrɛ n ka kuma tɛ min na kana salli ye ka sunna misiriw to ta salli sunna misiriw kɔnɔ bon a ye min fɔ ni hadamaden ye misiriw ɲini cogo o cogo ni misiri min ka sɔrɔ wagati dɔ bɛ se ka i sɔrɔ ni salli wagati dɔ y'i sɔrɔ n yɛrɛ y'a dɔn nin bɛ taa salli sunna misiri min na n tɛ salli wagati sɔrɔ ye mais ni sallira n kɔrɔ yan n bɛ bɛn salli wagati ma yali a tigi ka salli o misiri bɛ kana salli kuma fila b'a la kuma fɔlɔ ni yɛrɛ y'a dɔn misiri alimamiw jama minnu bɛ misiri kɔnɔ bɛ bidiyaw de la bidiya minnu mun bɔ silamɛya kɔnɔ parce que bidiya ye cogoya fila de bidiyatu mukaffira wa bidiyatu ghayru mukaffira bidiya dɔ bɛ a bɛ kɛ kafiri de bidiya dɔ tɛ kɛ kafiri ye n'a y'a sɔrɔ misiri in kɔnɔ i b'a dɔn a dankaniya b'i bolo bidiya minnu bɛ u bɛ mɔgɔ kɛ kafiri de misiri alimami de bɛ katimu ni ɲɛsi sɛbɛnw kɛ mɔgɔw ye o dankaniya b'u bolo ou bien misiri alimamu n'a ka jama jiyara de b'u bolo n'u bɛ wuli dugu ni dugu ka taa kantigɛli kɛ kaburuw ye alimami siyɛn b'o la o alimami kana salli kɔfɛ salli ka so kɔnɔ hari ni salli wagati min y'i sɔrɔ n'i ma sunna misiri sɔrɔ taa i kelen ka taa salli ka so kɔnɔ kana salli kɔfɛ min bɛ bidiya la dɔrɔn bidiya min b'a bɔ silamɛya kɔnɔ ka kafiriya kana salli kɔfɛ cogo si mais n'a y'a sɔrɔ misiri jama min bɛ bidiya minnu b'u bolo a t'u bɔ silamɛya kɔnɔ masala salli kɔfɛ u bɛ fatiha ta minnu kɛ u bɛ duwawu minnu kɛ u bɛ ni mawludi nana u bɛ mawludu minnu kɛ olu ka bidiya o de mais jiyara ko ninnu ni tarika dugu ko ninnu ani min ye mori ganaw ni fulenniw ni fɛnw olu t'u bolo donc i bɛ se ka salila kɔfɛ a b'a kɛ ka bidiya min kɛ kana fara ka bidiya in k'a ka bidiya juruw b'a yɛrɛ la baasi tɛ ka i ka wagati min y'i sɔrɔ nin kɔfɛ i bɛ salila kɔfɛ n'a ka bidiya t'a bɔ silamɛya kɔnɔ mais a b'a bɔ silamɛya kɔnɔ a t'a bɔ silamɛya kɔnɔ ni wagati kɔni min mina taa salli sunna misiriw kɔnɔ i kana salli bidiya misiri la waaleykum salaam ko fali sogo silamɛya ye fɛn fɔ ala wa k'ayi bara dɔn hadisa sahalen de b'o la ali ibn abi talib ka hadisa ko k'ayi bara dɔn humurul ahaliya
an ka so kono fali min nan ba yelaka anin nikahu de mut'a ako cide nyen nunu haramu ya qaybrato hadisa sahlen de bala fali sogo ye haramu de me komin nafa fendo silamiya sariya ya daga anye doni tani ka yelaka an kan nafa boala me sogo ye haramu da sogo te do hadisa sahlen de bola fali sogo har fali golo ka dila ka ke portefeuille ka dila ka ke ceinture ka dila ka ke samaro ye haramu do na sabatira silama bolo kon samara min fulen nye fali golo de do ceinture min fulen nye fali golo de do portefeuille min fulen fali golo de do ewa ba dila ka ke ewa telefoni foroko chama sisa telefoni foroko fositi min fulen fali golo de do a haramu yarai ka sa haramu yarai ka ta wa alaikum salam Tego ne nyami fo ko ni sogo ye sogo do ye sogo min bisira na foriye sogo kono ko ye fendo saragate furu kikisi sogo dumo be chogodi nyinin kalite ninde folo la folo min ye sogo la kale abdurajari badri kakuma ne sifuru ye wala ako ni numero yere tumbe sifuru koro ne woye sogo la kali doni la de sogo la kali ne sifuru ye wala bon min ye saragati cide ni ye sogo jugu ye ni silamiya cide nye sirada ma min te saragati boye ako sogo ye kalite sabade uriya salihatu min Allah wal hulum min ash-shaytan wa hadith an-nafs cide ko sogo ye kalite sabade sogo nyuma ko boybe ala de fe ni yo ye mogo min kadiye nati hasira iba baro foye ako sogo jugu min bi jatige kisira o be bo setane de la sebo tumbe sogo jugu do ye nu ye sogo ye sufe tanko be sira sogo en korotire fe be banade siranye doro koro uyo chogo ya fo chiden awa chiden ko ni mo minye sogo min ni sira na koro ayi joro sogo jugu do ako ni ikununa ikatoke numa na sinya saba katanganyi ni ala pra kisi setane farakero fen toroma aki kisi sogo jugu in toroma sinya saba na ya suru sogo jugu nye kito kinin kerede ka ni ye do ko sinya saba numa lagda numa kereka na ya suru sogo jugu nye kito numa kerede ka ni ka do ko yele mai kadda ikinin kereka harisa do la chiden ko ikasalli ndella ko fana fo na fura yam fi dresuru suratu yusuf daminana ko wolo fula nana abena na hadisa sahlen kono ni yesu ko jugu ye ukulu dola kelenke ciden ko ni yo ke yeddo o ke kayele man ni chogola akoy kana barobo mo wasiati toro ciden ni fura de mama fo ka sarati bode sogote sarakati bila mo wasika nabi nyuma ude ka ewa sogoye wahawiye hari munum be siga aradola suni tile konni sogora ni sarakati boni sabe bandiya ni wodi nyini abe bandiya ani wori nyini cide nyem min fo togo jugo ka kibariyala o yenni ka duwawu fo ka yelema kana barugo mo wasiye iki dade ala ko ati toro donc fulanno hadith nafs hada madembe dobe pendobe ni eka hakili barno fe suni tile dara durbe sim wala hiju kadi enniye e hakili dirola hiju kariye is dara durbe real kabo korote ulula uba fo de ma hadith nafs wala sogo ni kalite sabade donc ika sogo tanganyi ni alafe aki kisa toro ma doro kana barobo moye mais islamia sariya ma bleka ko ika sarati bo kama سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك